o ko do ko arabu fe muso ja ko lente aka tobli ka ce uga ka finu ko arabu ye dina arabu be jonno fe cide ante kuma de la arabu kala dala de labe ciden ka disa sahlew de la bul qaymu yenni bahasun nyanama ke parce que be fuqa haw do fana bolo har fiqhu tigu do bolo comme muso nu ya furu ko foyite aleka fonni dilan konte aba haketo ka cere ka dilan dila ani ka masiri ceye ani dilan ko katemana ce ni ko de baka me minye tobuli ani ka barake ce ko ta ko te kuma sahalenya de ciden ka furu muso tumbe baraka yede ciden ka furu muso ulude kabbo ulude kortale no ulude kanyi kateme jiyan ka muso beka ulude baleri be ulude kateme jiyan ka muso beka ciden ka furu muso utumbe baraka yede ube aka salliji uta kadama hari dondola kato ite kafura kwamba chetu mako tapita kadide ako haidu de be nale nebe haidu la da ko ika haidu ti tegela koy ciden ka nyere ka furu muso tumbe baraka yede ewa ciden de muso tumbe baraka ali ibn abi talib ciden de muso fatumata nana ciden ma ko ewa bara ya lesheke ko aka ani jom minano munumbe bo jahadu yorola aka jom muso do dale maka bara ko ana ciden ka soko na ma ciden surayen ba shi tusiro aye chief an ba shi to an ba shi to koy fate nana nan ba fu ciden nale fatumata iresa gira kana kaka chifo ciden ko fatuma mata ko siralanya kata barake ce amma barake den di fatumata ma ako siralanya ikata barake kace me yalan ka fendo foyini kace ako ke susu na bedda ko sama barake denyewa oko ha ako subhanallahi alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ka fu sinya bi saba ani nani na bedda akako ha sinya subhanallahi bi sabani sabani alhamdulillah bi sabani sabani allah akbar bi sabani sabani na bedda suwo suwa kan ninfo nin kawusawma barake denye taw ali ibn abi talib ko depuis ci denye ninfo aleye ko ale man nin to hari sukele o ko har yomo sefini domi itumbe jahar yoro law suya ka ko haro su ale yake shahidu ye munye ci den ko fatima ta ma ko sira lanye ta barake ka je amma barake denda ma asma'u atumbe barake akache ale kache so de tumba bolo asma'u de tumbe ewa soyi atumbe soyi ewa enkorola furakede ale beta soyi mi ale de be dumuni ta kabila soyi nkoro ache ka ewa nago foro abe fo madina ko fela de la asma'u beta tamaro kolo tomo ka do minan kono ka nyu kana nae ka do soyi nkoro dondo la chide nyere ani sebo temena asma bint abubakar an bashi to balma musoro utemena na sirala tamaro ewa doni tamaro kolo doni ba a kunkolo la asegena unale ama chide nyere hinala la chide nyaka nyame bire ko akayela kofe akwai ko chide ma akwa le malo yara chide ni che groupe de be nyoko fa le malo yara kayele chide kofe ko adi fana le hakli jigina a che juberi aka kele yala wodi ato ko le ka chebe kele ya ko ju ko ma yele ciden ko fe unale madina akwa chema ko ciden yere ni jamatte minan ne ka bi koy ngata maro kolo minan bi kun kolwa ciden ya kan nyame bi ko ne ka yela ko fe maso e akomu nay ma yere ciden ko fe ni tunyere la ciden ko fe o lafiya o de kadinye yibo lafiya min soro kadinye ni tamaro ko bi kun kolo la kana kon hakili jigina ka kele ya inde lare akon ni nebe kele ya mbe kele ya ciden fana la shahidu ye munye ciden ma fo asuma wiye ka fo baratika amma fo ce fana ye abun nin barala barataka me abubakar yere da yalla je tuma ma dem muso be nin bara uke ku bara gele unke ku ke ko fi abubakar yere jom muso do taka jom muso la kadama ko aka asma'u ka bara uke me cide ma fo ce ko e babara ci ka muso ka amma fo muso fana ye ko yi ce be bilani na amma wajibi ka donc kuma sale bul khaymu kuma nan fana la ka tente ko sobe jadin ma'ali fi hadi khairul ibadi ako wajibi ye minye kuma sale ye minye
muso ni furula cema wajibile nde bi ka ika ce ka barawke aka tobilina ka furawna na ka finu ko o wajibile nde bi ka ni arabu min ya kallada o ba o kallada babulo me ciden ka tasirate islamiyya sariyate subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk fo koni mo jora ale ka joyoro la ko abesa ko be jate munna bon alimami ben ni fo ni nye dabalikela de dabalikela fana ala ko qur'ana ko ma kafara sulaiman walakin sayatina kafaru yuallimuna an-nasa sihra ala ko sulaiman ma kafiriya de ako dabalikela de kafiriyara shaytanu de kafiriyara nutumbe mo la dunya dabalila ala ko aya in kono tuni وما يعلمان حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفروا وما يعلمان من أحد حتى يقول إنما نحن فتنة فلا تكفروا ملكيا فلاي على ملكيا فلا منشيني دبلية نيلا جربية دامفوني وفلات موشيك لك لا دبليلا فو با فو على يا أونشي كمود لا جربنا أوني كانت دبلي كلا نيبك كافرين aya in kono na la yoro fulana de fulani nye mana dabali karamo kafiri e min be dabali kala kafiri ala ko aya kele in kono wala gadi alimu laman istarahu ma lahu fil akhirati min qalaqi ala ko dabali kala wire yado ni mo ye dabali de suwanti ka ki ka bara la garan ni yorotiye yala silama de be ke la garan ni yorotaywa ni yorote te mo min ye la gara o ye kafiri de ولا يفلح ساهرون حيث أتى ولا يفلح ساهر حيث أتى ألا قد دبل كلاتي غنياتي كسيروشي ولا مو بافو دالا كو جو يرو كو على جو يرو ني جوراي كو يبسا ني ني دبل كلا فنا كافري دي ني او ميسيري ni mogo be mogo munu nye mogo nyana ma uye mogo be dusukun tigi be nin tigi la mogo kan ka bo place la de kata uhidi tigi de nyini ko ke almami o misiri la ni almami sugu ye dabali kala de ala ka jama kisu toroma aha قالوا الحمد لله رب العالمين أسرغت من أسوي يلا نفن بورا بو كدو قولو كالمامي نابي صلي كو بسم الله يتا وفو كمي أبافو قالوا الحمد لله بو نا ياسر المامي بوفو دي parce que mo chama be sali almami nunun kofe parce que ni almami ben ni fofolo kon nanjia yoro la dinu ne sha ikelena keleba nyinin kade kafo almami ni mo min be fatiha kala aba fo qalu alhamdulillah be chogode aba kiri fo yow na ya kiri fo ye na ya soro dankaniya be bola bake kafo iba fo almami yere bo fo de iben ninde ke folo na ya soro almami mba fo ikelena kela bilasira iba soro aba fo ata kalama katawudo abake kafo le yere ta kalama me ka hakili jigi ne shi hayo de ka hakili jigi na ya soro cinyaro alimami ben ninfo nindo yorote fatiha la kana harafe fara fatiha ka na ya soro ye cinyade abe harafe min fara fatiha ka te abaka salle cinya parce que doni ke bawo bolo harafi kele niya bo fatiha la ka salli be abe cinyade ni harafi kele har shidda munum be fatiha kono ko shidda kele niya bi ka salli be cinya parce que abe ko mi harafu cinya donc ko kana harafu fara qur'ana ka fana na ya suru aba fo afoli tebbe mi atigi ka alimami bilasira akele na kele jazakallahu khair agaji ngal plan ko yalla mami aga safo salila masalan yalla ka sali wati mami sallallahu sallade wati ra hakika de ile tebbi ka bafio udu be safo da tile tebbi ga noro ni bon ko almami min na lebe safo salli bilema min betile be fo ya soro madogo safo salli len ko fere ni betila salli la o be dogo be chogodi na ya soro nim fana ye sawabai safo ya tade min maqibu safqi
ni tile binna bilema min be tile bin fe no be dogora de pew safo be do na ya soro mo min be salli ka soro tilema ma dogo ika safo sahlente parce que safo yata min maqibi safqi fo bilema inde ka dogo pew bo doni ke bawu ya jatemina bilema in ka e watile ka bi ani bilema in ka dogo pew wakatu dola eri kele ani militi bisaba wakatu dola eri kele ani militi tandu mana safo ko ni futuruche ka janto ala eri kele ni militi bisaba ka ke wono nyogonche ube eri kele ani militi tari duru ka suru nyogonche parce que tile ka bi ani bilema en ka dogo joni ka baw ya jatemi hari taqwi min umul qura hari ni mo min tara jatemi na sisa haramu kas ewa futuri ana ka safo ibe eri kele ni militi bisaba de suru nyogonche wakati be ube wakatu dola wakatu be yelema ni nike ibe eri kele ani militi ni tani duru suru nyogonche sankuru kara uluka safo nuka futuru be njola eri kele ni militi bisaba ube eri kele wakati dola ni militi tani duru wala okaso okakoroshi safo la ni safo koni salira kasoro bilema min betile bimfa madogo aka safo masaha jazakallahu khair ambal mando ya ngali ga bo kongo ko ulu bara mo go do de beno ibita sigi kabula ko qur'ana ka yalla ni fana sharia ya daga ba bo kwambal make do ko kongo ko mo go do be ulu fe ko be ta sigi kaburu la ka qur'ana ka lo be chogode ci den ko iqra'u suratul baqara fi buyutikum fala tajaluha qubura fa inna shaytan yanfiru min al-bayt alladhi tuqra'u fihi suratul baqara ci den ko aye suratul baqara kala ka so kono akana ka so ke comme kaburu parce que shaytan be bone ka bo so kono suratul baqara be kala so min kono hadisa dola aye qur'ana kala ka so kono akana ka so kono no ke comme kaburu harisa sarhu bago ya irani na ko ja kaburu te qur'ana kala nyore kaburu so te qur'ana kala nyore wodi ato ciden ko ye qur'ana kala ka so kono kanu ke kaburu ye donc yikata kaburu la ni qur'ana beta kata sigi kaburu la ka qur'ana kala ye o ye bidia de o te be islamia sarela ciden ko man hadasa fi amrina haja ma laysa min fa huwa raddun akoni mugo ye ko qur'ado nin dina kono na taala ika bara be saki man la gara وفي رواية من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد na cogo dola ni mugo ye bara ke islamiyya inna bara mi ma nyamare na ya ala fe ciden fe ika bara be sagima donc katani qur'ana kaburu sura ka kalawe bidia de lesirita la dinala kaburu koni mimbe ke kaburu duawu ni hari tara jarala o be saberendo ciden nya be fo mugo ye o be su e wa foli bila suude ka ka duawu de ke suye duawu de be su nunu nafa qur'ana kala nafa to kai ko yalla ni tara ko be sigi ka donde kalande wa be dole be do kala ka tamen se jiaraba ube tara su do nyorola bo ko kanyinin kali fulana na tara sudo kaburula sigili abe sigi ka do ke ube be jo anyen nin takana sagi dersu kono ka takana sagi nyinin kali kono qur'ana masigili fo mo shiye kaburula har qur'ana kolo ni ye silama sutura ye mu'mini sutura ibe jode ka do ka masigili fo mo shiye ala ko cide mawla tu salli ala ahad minhum mata abada wala taqum ala qabrihi tumam cide salli abdullah ibn ubay ibn saluluka atara ka sudo ka joaka ka duau kai salli ko falai aya jigi cide ka akunni na nyogona nunu na nyogona kana sallu ka bada kana joka kaburu ka fana ko be do kuye tumami ibn kasir yani aya tafsiranye akunni aya mafhumu ya iranna ni ala ye cide mbali kwa kana jo munafiki ka kaburula ka duauke ko aya irana ja nanye mu'mini sutura ambe jode ka duaukai har qur'ana masigili fo moye qur'ana kolo ye joli de fo moye su sutura lem ko fe qur'ana ko ye joli de fo wala taqum ala qabri ama fo wala tajlis ala qabri akoy kana siga kaburuka ka duauke munafiki ka kaburi kana joaka ka duaukai o ya ira mu'mini ka kabura ambe jo ka duaude ke ante sigi ni nya aya hadisa sale na usman ibn affan